Foli ani tanuni an bɛ o lase Malaki filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Kati mairie ye, la mairie de la commune urbaine de Kati olu bɔra ni arrêté kura ye an bɛna min kɔnɔ kuma lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Arrêté in kɔnɔ kuma a article premier o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye gros porteurs ye fo ka taa se mobili fasuguya o fasuguya ma a tɛna daga tuguni olu ka jɔ RN3 centimètre min filɛ nin ye Kati kɔkɔ plateau donc ko k'a ta yen nɔ fo ka taa se k'an ban yɔrɔ ma n'i bɛ ka taa Bamako a tɛna daga tuguni fɛn min ye gros porteurs ye fo ka taa se mobili fasuguya o fasuguya olu jɔli tɛna daga yen tuguni. Article filanan o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye gros porteurs ka dugu traverseli u ka Kati dugu traverseli olu heure o fana pereperelatigɛra o de ye sɔgɔma k'a ta 10 heures fo ka taa bila tileganfɛla la 13 heures i b'a ye k'a fɔ ko o waatiw kɔnɔna la journée fɛ don o don gros porteurs bɛ se ka Kati dugu traverser sufɛ k'a ta 22 heures fo ka taa bila 6 heures du matin dugujɛda o waatiw fana kɔnɔna la gros porteurs bɛ se ka Kati dugu traverser i b'a ye k'a fɔ ko a article sabanan o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye produits ye minnu tiɲɛ ka di les denrées périssables o bɛ se ka kɛ an ka balo dɔw ye olu tiɲɛ ka di i n'a fɔ pomme de terre b'o la logow bɛ o la avocats bɛ o la o n'a a ɲɔgɔnna caman minnu tiɲɛ ka di olu sen tɛna ye nin heure kofɔlen ninnu labatoli la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ fɛn min ye taji ye n'o o ye carburant ye o fana sen tɛna ye nin heure masina ninnu labatoli la taji tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye baganw ye gros porteurs minnu bɛ baganw transporter ka Kati dugu cɛ ci olu fana sen tɛna ye nin heure la batoli in fana la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ a article 5nan o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Kati commandant zone ka taa se les commissaires du premier et du deuxième arrondissement de la commune urbaine de Kati fo ka taa se Kati CB n'o ye commandant brigade ye olu welelen don walasa olu ka cogo sugu bɛɛ kɛ pour que nin mesure min ni a taara a ka se ka lawala cogo min na ni arrêté in taara ni uti kalo in tile 30 a bolonɔbilala Elhaji Yɔrɔ Wologɛm ni ale ye Kati commune urbaine